ambafo. Chewa, angwana ambafo de. Ni je mukambe di au ma sibiri o sibiri. Akaje mukankura, voix de l'Amérique kan. Ambafo. Brasana to dunen ko fe negenye kono to katabla negenye tana voix de l'Amérique kan. Ambafo siglio na ambafo kama. Ambafo de. Ambalmao Anoula, Mohamed Touré Kabo, Washington DC, VOA Soba Kono, no studio DC Amérique Faba Kono. Biye Sibridon ye, no utkalo otle duruna ye sa amba fla oni mugan saba. Ni watin na amba fo o kene asigira. Biye atako kemen bi nani oni nani ni worona ye. Bi nani ni nani ni worona ye. Kemen nani ni bi nani ani worona ye. Ambe soro Bamako fiɲɛ turu kala 102 sanfɛ n'o ye 102 FM ye Bamako n'a lamini na ambe soro fana radio parisien kan Tomi Ɲa ye n'o ye fiɲɛ turu kala 90 o ni Tomi Seyi kan ambe soro fana an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ sira fɛ kɛrɛnkɛrɛn na Facebook kan VOA Bambara ayiwa an ka bi babu o bɛna tali kɛ ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen fanga dafiri min kɛra Niger jamana kan aw bɛɛ b'a dɔn Bazoum bɛ ayiwa sɔrɔdasiw bolo finitigi kura min sigira o ye Général Abdrahamane Tiani ye nka gɛlɛya min donna ko la o ye tilebiyanfan jamanaw ka nafasɔrɔsira jɛkulu n'o ye CEDEAO ye olu ye ayiwa jasere bila ka taa Niger finitigiw ma minnu ye ayiwa fangatigiw ye ko u ka se ka segin jamana sariya sunba kan i n'a fɔ ka Mohamed Bazoum sigi a nɔ kan maa min sugandira ayiwa bɛɛjɛ fanga hukumu kɔnɔna o siratigɛ la ayiwa ka da kan fana Mali o ni Burkina Faso olu ye ayiwa cikan bila u ye weleli kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma ko ni bingani fɛn fɛn min kɛra walima sɔrɔdasi banbani fɛn fɛn min kɛra Niger jamana kɔnɔ o ye i n'a fɔ jate kɛlɛla Mali ni Burkina ma o dun fana ye gɛrɛntɛ kura ye ka ɲɛsin nin gɛlɛya min bɛ politikiko gɛlɛya min bɛ Niger jamana kan o hukumu kɔnɔna na farajɛ jamanaw fana caman y'a jira k'u bɛ dɛmɛ don CEDEAO fɛ u ka se ka Mohamed Bazoum segi fanga na o kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn de farafina gun kan yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna tilebiyanfan fɛ barisabu caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yamaruya jumɛn bɛ CEDEAO bolo ka se ka bingani kɛ ayiwa ka fanga dafirila bɔ ye ka segin ni Bazoum ye o ɲɛfɔra jamanadenw ye wa ɲininkali gɛlɛn an bɛna aw ka fɛla de ɲina o hukumu kɔnɔna na an ka bi an bɛ kuma falen caman kɛ an n'an lamɛnbagaw sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ayiwa ka fɔli duman dɔ lamɛn ka an b'a fɔ kɛnɛ tigɛ ka sɔrɔ ka na an ka dunankɛ bisimila ani ka kuma di aw yɛrɛ ma aw ka hakili di a ko la gɛlɛya min bɛna kɛ ayiwa na lala a tɛna bɔ an nka o ko kɔni bɛ Niger jamana kan. Fiscal
ayiwa an balimaw ani wula an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ ka mafilɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na an ka facebook page kan n'o ye VOA Bambara ye n y'a fɔ cogo min na kɛnɛ sigitɔla an ka bi babu o bɛna tali kɛ Niger jamana o gɛlɛyaw de kan ayiwa k'a fɔ CEDEAO ka sɔrɔdasi sendonni na u ye min fɔ u ye bagabagali min kɛ o kɔfɛ i b'a lajɛ ko farajɛ kelenya tɔn walima farajɛ jamana minnu ye Niger jɛɲɔgɔn dɛmɛ o kama Mali ni Burkina olu ye ayiwa jɛkafɔ dɔ bɔ ka lasomini kɛ ko sɔrɔdasi ka bolonɔ fɛn fɛn bɛ kɛ Niger kama o bɛ jate i n'a fɔ kɛlɛ laseli ka ɲɛsin Mali ma ani Burkina Faso ma o hukumu kelen na Laginɛ fana min fanga fana ye sɔrɔdasi fanga ye olu y'u yɛrɛ bɔ CEDEAO jɛkulu ka ɲangili ko ni o waleyali ka ɲɛsin Niger ma o fana na jamana wɛrɛ i n'a fɔ ayiwa Algérie Mauritanie o ni Russie la olu ye wele bila ko u k'u yɛrɛ minɛ nin ko na u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u kana ko nin gɛrɛntɛ ni bonya ka taa fɛ farafina tilebiyanfan kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnna Niger jamana yɛrɛ la ayiwa aw fɛ CEDEAO kan ka sɔrɔdasi wulikajɔ kɛ Niger wa o kama wa yala sariya bolo jumɛn bɛ yen mun b'u yamaruya ko laɲini nin boloda Niger kama a ɲɛfɔra Niger jamanadenw ye wa laɲini min bɛ CEDEAO tɔn fɛ wa nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn an b'a fɛ k'o de dɔn aw ko di nin ko na barisabu ayiwa farafina gun tilebiyanfan bɛɛ de ko don caman de ko don nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye san caman kɔfɛ ni CEDEAO b'a ɲini ka sɔrɔdasi laɲini banban i n'a fɔ Niger finitigiw kama ayiwa o kama ni aw b'a fɛ k'aw da don an ka bi baro la aw bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na 2 1 2 0 2 6 19 fu 1 2 ani 70 walima a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page VOA Bambara ayiwa an ka bi dunan i n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na an b'a bisimila tuguni ale ye monsieur Chambel Gimbara ye ale ye kunnafoni gafe sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye La Voix du Mali Faransi kɛrɛnkɛrɛnna Paris ayiwa an balimakɛ i bisimila Mohamed ka kɛnɛ n b'i fo kiwaleɲuman dɔn ayiwa somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ n na n ka kɛnɛ n bɛ Ala ka bila la ayiwa an balimakɛ wɛrɛ b'an bolo n'o ye Mohamed Mamata Ture ka bɔ Bamako mais yani n ka kuma di ma an k'a daminɛ an balima wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru kan n'o ye Kalifa Danbele an bɛna babu min daminɛ baba a bɛna ɲininkali k'i la walima ka hakilina dɔ d'a ma sani ka kɛnɛ tigɛ yɛrɛ ayiwa Kalifa i ni wula ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bisimila an bɛ nin kɛnɛ kan an bɛ ka kuma i n'a fɔ gɛrɛntɛ min bɛ Niger jamana kan kɛrɛnkɛrɛnna kabini fangadafiri nin kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen barisabu jasɛrɛ bɛ ka bɔ kuluba dɔ la n'o ye CEDEAO ye ka ɲɛsin finitigiw ma ayiwa an ka dunankɛ bɛ yan n'o ye Chambel Gimbara ye ka bɔ Faransi ale bɛ kɛnɛ kan ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase wali ni hakilina jumɛn b'i k'a ɲɛfɔ o yɔrɔ fanfɛla i bisimila bon n bɛ aw lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ko bɛn n'u la bon ni ɲininkali min tun bɛ ne bolo k'a lase Cam ma kɛnɛ kan est-ce que sariya dɔ bɛ CEDEAO kɔnɔ min b'u yamaruya k'u ka kɛlɛbolo bila ka na kɛlɛ kɛ jamana dɔ kɔnɔ wa ayiwa i n'a fɔ o ye min laɲini sa k'u b'a fɛ ka min kɛ Niger kɔnɔ n'a sɔrɔ sariya sunba dɔ b'u bolo min b'u yamaruya k'u ka kɛlɛden dɔw de bila ka na kɛlɛ kɛ a ka walawalali k'an ye o la parce que an caman bɛ yen ne ni ɲɔgɔnna caman bɛ an m'a faamuya quoi ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ an bɛna kuma d'a ma sa Danbɛlɛkɛ i ni ce o la ayiwa an bɛ segin ka kuma di monsieur Chambel ma yan'an ka Mohamed Mamata fana bisimila monsieur Chambel kuma b'i bolo i bɔra ka Danbɛlɛkɛ ka ɲininkali mɛn ayiwa i bisimila bisimila n bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ fo Mohamed o diyara n ye bɛɛ waleɲuman dɔn aw ka wele na yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ma a bɛ fo a la kuma daminɛ ye wabɔ ye kuma ye to de ni ye dɔ ta dɔ b'a kɔ bɔ hakili a tɛ dan ka kɔrɔbisiyɛn nin bɛɛ lajɛlen ye hadamadenya ko ye nka tiɲɛ yɛrɛ la a ye ɲininkali min kɛ an balimakɛ ye ɲininkali min kɛ ɲininkali in jaabu ne b'a tila sigiyɔrɔma 2 sigiyɔrɔma fɔlɔ ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a mɛn m'a ye ani fana tuguni CEDEAO yɛrɛ ma sigi politiki tɔn lakanani tɔn tɛ
a daminana farafina tile biyanfan ka a jago yiriwa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira taama k'o yiriwa k'a bɛɛ lajɛlen kɛ cugujɔaba kelen ye k'a don ɲɔgɔn na politiki sira fɛ hadamadenya sira fɛ mɔgɔw sira fɛ a dabɔra jamana in sigibaw de kama k'u kala ɲɔgɔn na dabɔkun ye ani sɔrɔ sira nka dolen dala bi zirabu bɔ nabolo kari a fɛ u y'u to jago yiriwa ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ sira taama dilan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ san 2000 n'u y'o wele ko protocole d'Abuja hakilila Ben Mamata ale ye sariya dɔnba an ŋana ye a na se k'a periperi latigɛ an ye o protocole o bɛnkan in n'o bɛ wele ko protocole additif d'Abuja a ye tali kɛ démocratie sɔsɔli la ani olu kan ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ ka ɲɛsin jamana minnu mana kɛ o sɔsɔbaw ye o hukumu de kɔnɔna na ni jamana min kɔni ye fangandaraki kɛ tan i sen bɛ bɔ a la f'i ka taa karata kɛ i ka se ka segin ka don CEDEAO kɔnɔ u b'i ɲagi ni o ye u y'u to ɲagili na gɛlɛya dɔw nana kɛ jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ ani tɔn yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛsin kalafili ma o gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛra Sierra Leone a kɛra Libéria a kɛra Koniwara o gɛlɛya ninnu kɔni labanna fasali ma ani ka CEDEAO yɛrɛ a kɛlɛcɛw sen don a la fo ka taa jamana ɲɛmaa dafiri nka a ko in dennen tɛ sariya la a dennen tɛ sɛbɛnfura la ne kɔni ka dɔn ni ka faamuyali la ayiwa ne ye min sɔrɔ Suma Sama o ye nin ye maa bɛ fili ka da i kɔnɔ ta ni hakilina de kan tɔn kelen min bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna yamaruya u ye diɲɛ seleke 4 tonba ye wa u fana tɛ taa bɛnkan sɛbɛn kɔ n'u k'a ma ko résolution hali o yɛrɛ a bɛ tali kɛ ka bɛn ni keleya de sabati a tɛ tali kɛ ka kɛlɛ ta ka taa firi maa kan. Ayiwa an bɛna kuma di an balimakɛ Mohamed Mamata Ture ma n'ale ayiwa sigida jɛkulu ɲɛmaa ye ka bɔ Mali la n'o ye an ko Mali ani jɛkulu min don faso danbe o kumalasela don ka bɔ Bamako Turekɛ i bisimila. N tɔgɔ n b'i fo. I ni ce o la. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ an bɛ ka kuma fanga dafiri min kɛra Niger jamana kan ani a politiki gɛlɛya min bɛ sen na bari sabu jamanatigi kura ni min minɛnen don a tɛ ko i n'a fɔ a bɛ kaso la don o don ani duniya ɲɛmɔgɔbaw bɛ kuma na a yirala k'a fɔ ko ciden jɛkulu min bɔra Abuja ka taa delili kɛ o ma se ka sɔrɔsi fanga ɲɛmɔgɔ ni u ma se ka ɲɔgɔn ye u ma se k'a kunbɛn ayiwa o dun ka jasere k'a ɲɛsin Niger ma ayiwa a don laban ye sini karidon de nka an bɛ waati min na caman jɔrɔlen don bari sabu bɛɛ hakili la u ye laɲini min ta k'u bɛn'o kɛ o bɛna waleya nka an bɛ yɔrɔ min na sisan e bɛ se ka mun fɔ e ye mun de faamuya CEDEAO ka jasere na k'a ɲɛsin Niger ma a n'a politiko gɛlɛya min bɛ sisan nɔ i bisimila. N tɔgɔ man b'i fo ka lamɛnjɛ kulu bɛɛ lajɛlen fo ka Campbell fo a sigiyɔrɔ la Paris fɛn bɛ cogo min na bi an y'a ye k'a fɔ fanga dafiri nin kɔni kɛra donc ɲininkalikɛla min ye Campbell ɲininka i b'a ye k'a fɔ Campbell da donna protocole d'accord d'Abuja nin na donc mais yanni o kɛ an ka bila an kun na k'a fɔ ko en 1997 mois de mai yɛrɛ la i b'a ye ka Alpha Oumar Konare to Mali président la o y'a sɔrɔ a fana ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye ni ɲɔgɔn fanga dafiri kelen kɛra Sierra Leone donc maintenant ECOMAS mɔgɔw wulila Mali sɔrɔsi cɛdenw yɛrɛ tun b'a la donc président min binna n'o ye président Kaba ye donc u y'a coup d'état kɛla ninnu labɔ yen nɔ donc 2018 bon dɔn kɛra 2017 mais ka na se 2018 ma u ye président dɔn coup d'état kɛra min na u y'a segin a place la donc ça veut dire que nin tɛ ko kura ye CEDEAO kɔnɔna na i b'a ye Gambie y'a Jammeh fana kun kelen ka kalata nin ta Otazi la k'a fɔ ko Adama Barrow tɛ sigi i b'a ye CEDEAO kun ye a jɛkulu dɔ lawuli ka bɔ Sénégal k'a fɔ k'u bɛ taa Gambie donc négociation kɛra o la y'a Jammeh sera ka bɔ ka taa
jamana wɛrɛw kɔnɔ Niger ka nin tɛ ko kura ye parce que nin ko kura tɛ nin kɛra yɔrɔ fila bɛɛ la CEDEAO ka sɛbɛnw kɔnɔ a bɛ a tɛ yen an y'a ye k'a fɔ donc n'i y'a ye u farinyara u y'a laɲini kɛ k'a kɛ ça veut dire que a yamaruya b'o u bolo Niger ka bɛ kɛ min ye bi n'i ye a ta k'a lajɛ fanga d'Afrique min kɛlen filɛ nin ye Niger n'i ye Mali lajɛ ka Burkina lajɛ u togow tɛ kelen a bɛ komi fɔnko ɲɔgɔnya de bɛ président ni a lakanabagaw yɛrɛ cɛ min ye a kɛrɛfɛ gardiw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw ye o de la i b'a ye k'a fɔ ko armée fan kelen ba in n'o ani garde national min yɛrɛ min ye fanga d'Afrique u kun tɛ ka kan kelen fɔ a ko la nka halisa an bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko finitigilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ cani nɔfɛ u bɛɛ lajɛlen t'a nɔfɛ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ président Bazoum yɛrɛ tun b'u u ka bolo kan cogo dɔ la k'a fɔ ko fanga d'Afrique yɛrɛ don Bazoum tɛ se ka yamaruya sɔrɔ ani diɲɛmɔgɔw ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ nin kɔni kɛra nin tɛ k'a fɔ ko a kɛra parce que lakanabaliya waralen don Niger a tɛ ka kɛ ko parce que ko mara kɛcogo juguya bɛ yen nin kɛra dɔrɔn a bɛ komi règlement de compte président n'a ka garde présidentielle ɲɛmɔgɔ fɛ an b'a ye k'a fɔ hali a ka chef d'état major général min tun bɛ yen n'o nana Mali la n'a taara a y'o lawuli donc o fana bɛ coup d'état kɛla ninnu nɔfɛ mais armée fan tɔ farafarali bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc o bɛ se k'a bila an b'a fɔ k'a fɔ ko nin tɛ jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye donc coup d'état yɛrɛ ye fɛn min ye fɛn ɲuman tɛ an b'a ye k'a fɔ yanni a ka na ni nɔgɔya ye a bɛ na ni gɛlɛya de ninnu minnu filɛ k'a fɔ k'u y'a kɛ parce que lakanabaliya de waralen don mais olu tun bɛ fɛngɛ in kɔnɔ san joli ni conseil de défense bɛ kɛ président ni maa cɛ a bɛ kɛ président ni finitigilakaw de cɛ an m'a ye k'a fɔ ko Niger finitigilakaw kelen ninnu u k'a fɔ k'a fɔ ko maramafɛn tɛ ka d'u ma u k'a fɔ k'a fɔ ko musaka ko bɛ u la u k'a fɔ k'a fɔ balo kɛcogo ɲuman o tɛ ka sɔrɔ olu fɛ ka wuli ten dɔrɔn ka na coup d'état kɛ ten n'a a fɔra ko jamana kelen y'a kɛ fila y'a kɛ saba y'a kɛ CEDEAO ka sigi laban na a fɔra k'u bɛna dankari kɛ coup d'état la k'a tɛ na kɛ tuguni o kuma fɔra a ma tɛmɛ sangani kan ninnu taara nin kɛ n'u y'a kɛ diyagoya de don CEDEAO ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka président dɔ ni nati a ka cogoya la an bɛ ka siran fɛn dɔ ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw u ye a fɔ k'a fɔ ko bi ka se sini dimanche 0 heure ma n'a u ma bɔ u bɛna intervention kɛ yanni intervention ka kɛ mun bɛ kɛ fɔlɔ a bɛ lajɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ président min ye coup d'état kɛ u bɛna laɲini kɛ bon a ye jamana dɔ ɲini n bɛ se ka taa n sigi yɔrɔ min na n nɔfɛ mɔgɔw u bɛ se ka kisi nin ko ma cogo min na o sigi ka fɔ o de bɛ bila sen kan fɔlɔ ni ɲɛma sɔrɔ o la sa u kan ka min kɛ an bɛna o de jateminɛ o ko kɛ ne yɛrɛ kɔni kelen ka hakilina na ne b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔw labɛnnen don cogo min na u bɛna sɔn k'a fɔ k'u bɛ nin kɛ nka CEDEAO tɛ se ka yamaruya ta ni a yɛrɛ ye ka taa Niger coup d'état kɛla ninnu fana gosi tant que u ka labɛn chef d'état major ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ f'u ka laɲini kɛ Nations Unies de fɛ Nations Unies ka sɔrɔ ka feu vert d'u ma ni Nations Unies a ka feu vert di maintenant o bɛ se ka intervention militaire nin kɛ n'o tɛ a ka gɛlɛn n'u ko k'u b'a kɛ nin cogo la a bɛ komi n'u taara bi jamana souverain dɔ kan bi man ka kɛ min kan ka sɔrɔ diɲɛ tɔnba ma yamaruya di u ma. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ Mohamed n tɔgɔ ma ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ wɛrɛ bɛ o bɛ nɛgɛjuru kan Mamadu Tɛnbeli ka bɔ Bamakɔ Tɛnbeli tulo bɛ na ayiwa i bisimila kuma b'i bolo i b'i mabɔ mankan na dɔɔni an tulo bɛ mankan dɔ la kɛrɛfɛ i b'i mabɔ dɔɔni kuma b'i bolo i ni ce i bisimila basi t'anw na kuma b'i bolo t'a fɛ voilà bon ne kɔni ka hakilina la nin intervention in u kan k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen fɛ ka d'a kan fɛn dɔ ye fulaw jalaki a tɛ wɛrɛ cɛkun bɔ mun de bɛ ka na ni nin coup d'état ba ninnu parce que an ka marabaa jugu u ka marako jugu de bɛ ka na ni nin coup d'état ye jamana parce que n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ jamanadenw bɛ bɔ k'a soutenir c'est que fɛn dɔ de bɛ yen nɔ donc Niger ye pays souverain de k'a fɔ ko Niger ko force étrangère wɛrɛ ka na Niger attaquer Niger ka mɔgɔw autorité bɔra k'a fɔ maa y'a kɛ an b'i kana attaquer Mali bɔra k'a ka déclaration kɛ a n'a jɛɲɔgɔn Burukina n'a ɲɔgɔnnaw donc ko nin y'an yɛrɛ balima damaw de ye donc
ne ka hakilina ye mun ye an k'an sigi an ka kumaɲɔgɔnya de bɛ nana fɛn bɛɛ sura k'a fɔ ko Bazoum bɛ tila ka segin na pouvoir la k'u bɛ ko min laɲini an bɛɛ b'a dɔn o tɛ se ka kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn fɛnɛ ko intervention tɛ se ka kɛ ka da kan a minɛn t'u bolo a mɔgɔ t'u bolo k'u bɛ se ka kɛ ayiwa an bɛ segin ka kuma di an ka dunakɛ ma monsieur Chambel ma i bɔra ka kɔrɔfɔkaw mɛn Chambel nka min bɛ ka siranna sisan maa caman lajɔra Niger ye ni sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a ko fɔ o ye Faransi cɛden minnu bɛ u ka jamana kan 1500 ka fara yan nɔ Ameriki yɛrɛ ka maa fana bɛ yen nka olu ma u ka ŋaniya fɔ fɔlɔ nka Faransi jamana de y'a fɔ ko ayiwa ni farafinna gun tilebiyanfan nafasɔrɔsira jɛkulu n'o ye CEDEAO ye n'o ye fanga banbani kɛ Niger ye olu bɛ se k'u dɛmɛ o laɲini kelen na Rusila Algérie ni Mauritanie u ye wele bila ko ka muɲu nka caman bɛ siran ni min ye n'a kuma la sera duniya kelenya tɔnba la ayiwa e ko a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa CEDEAO ka laɲini o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa Chambel k'a fɔ ko duniya kɛlɛbanciya tɔnba ye tɔn jɛkuluba min bɛ Nations Unies n'u b'a wele ko ONU ale tɔn sigiba 5 kɛrɛnkɛrɛnnen droit de veto bɛ minnu bolo ni yamaruya sɛbɛn b'u bolo u cɛla o ye Faransi jamana sen b'a la l'Amérique jamana sen b'a la Russie b'a la Chine b'a la ni Angleterre ni y'a jamana 5 ye a jamana 5 ninnu na a ka ca la latigɛli minnu bɛ kɛ a kan jamana 3 olu bɛ jɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye nka jamana kelen o kelen mana waleya in kɔ a latigɛli ka gɛlɛn a bɛ lasa jamana 5 ninnu cɛla jamana kelen mana a latigɛli kɔ a laseli kɔ a bɛ lasa o sira ma sa an jigi b'a kan k'a fɔ ko Chine ni Russie olu n'u bolongɔni kɔrɔta n'a kuma sera o yɔrɔ la u kana kɛ u ka keleyatɔn u ka sinaya kɛlɛ min bɛ farafinna kama dɛ u k'a kɛ Niger jamanadenw kisili ma hali n'a y'a sɔrɔ siga bɛ ne na a siga bɛ ne na k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in ka gɛlɛya fo ka taa se yen k'a sabu kɛ sikafɔ ye damu ye nin n'a ɲɔgɔnna waleya bɛ se ka kɛ bagabagali waleya hakaja Niger bɛ dabolo min na jamana do jamana min tɛ kɔgɔji da la jamana do jamana min bɛ ka banbanciya wale kɛlɛ kabini san 10 ani kɔ jamana do gɛrɛndɛ bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye politiki gɛrɛ ye gɛlɛya bɛ jamana min kɔnɔ jamana min yɛrɛ tɛ se k'a ka budget dafa n'o y'a ka sara kuru kara ye a ka sɔrɔ kuru kara tɛ se k'a dafa san kɔnɔ n'a ma dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin tɔw ma jamana do fana jamana min dugu jukɔrɔ nafolo a jɔyɔrɔ ka bon hali Faransi ayiwa ale ni ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛseleke naani n'a bɛɛ lajɛlen na dugu jukɔrɔfɛn na u bɛ min wele ko uranium pétrole bɛ ani fɛn wɛrɛw o bɛɛ ta gɛlɛya min bɛ Nigeria 25,000 kan k'a ye ko olu ni ɲɔgɔn cɛ u ni farafinna u lasigiden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u cɛ gɛlɛyara u dɛsɛra ka bɛn fo la fo ka taa se mugu ci ma fo ka taa se dangari ma fanga la fo ka taa se farafindenw ka wuli ka ɲɔgɔn nsilatunu ka ɲɔgɔn fa o gɛlɛyara fo k'a fɔ ko gɛlɛyara o kɔni b'a jira k'a fɔ hakilina mɔgɔ t'an bolo min bɛ se k'an lafasa sigi ka fɔ kɛnɛ kan mɔgɔ t'an bolo min bɛ se ka jukɔrɔma hali n'a sɔrɔ ni jukɔrɔma dondoli kɛra Mali ni Burkina cɛ ne hakili la nin bɛɛ lajɛlen ye kɛngɛrɛ gelen daw de ye ani bagabagaliw ani ayiwa waleyaw ye waleyaw minnu bɛ ko in kɔ fo ka taa se fan 2 in bɛ se k'i kɔtɔrɔma bɔ nka Nigeria jamana ɲɛmaa y'a fɔ ani kibaruya min bɛ ka di Nigeria jamana ɲɛmaa ka fɔlen kan a ka kangari gɛlɛn kan a ka kuma gɛlɛn kan ani lansɛgɛli min kɛra Nigeria jamana ɲɛmaaw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ale ba a sɛbɛ la nka ayiwa a mana k'a sɛbɛ la cogo o cogo a kelen tɛna se ka waleya in waleya ni jamana taw ma jana ye. Ayiwa Mohamed Mamata i bɛ yan i tulo bɛ na Mohamed ayiwa Chambel fɛra ka nin fɔ sisan ayiwa ɲangiliko yɛrɛ fan fɛ Mali ko k'a tɛna a labato Burkina fana Laginɛ y'i sen bɔ a la k'olu tɛ sɔn o yɔrɔ ni fanfɛla la nka ni y'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na Ala k'an kisi ni nin kɛra fɛn min sera ka boloda maa ninnu fɛ min ko Chambel yɛrɛ y'a fɔ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye kɔlɔsilikɛlaw ko ayiwa an bɛ jate 2 de kɛ jate fɔlɔ o ye kumaɲɔgɔnya ye mun bɛ sen na sisan
nga olu ye jasere min di o ye dɔgɔkun kelen n'o bɛ ban o bɛ kuncɛ sini dimanche don ayiwa ni u ko k'u bɛ fanga banbali n'a ma kɛ o tɛ gɛlɛya wɛrɛ ye CEDEAO bolo wa bari sabu ni Mali y'i sen don a la Burkina y'i sen don a la cogoya si la farafinna gun tilebiyanfan kugu kɔnɔna na tɔ minnu bɛ yen u tɛna se ka kisi o dun ye faratiba de ye o ye fitinɛ kura ye min bɛna ɲɛsin jamanadenw yɛrɛ ma nka ko min don a ɲɛsinlen bɛ sɔrɔdasi ɲɛmaw de olu na se k'o kɛlɛ cogo jumɛn ka sɔrɔ a ma se jamanadenw yɛrɛ ma Mohamed e k'o de yɔrɔ fan ok donc n tɔgɔ ma nin ko in ye ko min ye dɔrɔn an bɛ a bila minɛn dɔ kɔnɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an y'a fɔ sigi dɔ bɛ kɛ fɔlɔ k'a lajɛ u ni ninnu bɛ se ka bɛn u bɛ se ka fanga in bila comme Sierra Leone ta misali kɛra cogo min na parce que ni a ta k'a lajɛ Sierra Leone ta kɛra Nations Unies de ye a ka aval di CEDEAO ma ni CEDEAO sera ka o wuli ka jɔ kɛ min ye Zenata ye k'a fɔ ko Mali ani Laginɛ ani Burkina olu wulila ka jɔ kɛ ko ni maga kɛra Niger la k'a bɛ komi ni kɛlɛ tigɛra olu yɛrɛ la olu b'u sen don a la ni ye olu fɔ c'est parce que anw fana tɛ régime normal la donc fanga d'Afrique kelen de nana ni anw ka régime n'a sɔrɔ Mali ni Burkina ni Laginɛ fana tun bɛ fanga normal la k'a fɔ ko u fana ye nin yɔrɔ ka CEDEAO ka sigi laban na wajibi kun don u tun bɛ fara CEDEAO jɛkulu tɔw kan donc maintenant i bɛ fɛn kelen bila i kun na gɛlɛya min bɛ anw kan mɔgɔw kan bi Mali filɛ nin bi n'i ye misali ta anw bɛ ka taa cogo min na gɛlɛya tɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o baara bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka taa kalata fɛngɛ na o baara bɛɛ kɛlen don k'a ban k'a nɔgɔya maintenant ne ɲɛ tɛ a la k'a fɔ ko Ala ka n'a cɛ janya ne CEDEAO force maintenant u b'u positionner kɔni o ye jagoya ye u b'u positionner maintenant Niger la comme u ye min kɛ Gambie n'u positionner na maintenant ou bien k'a fɔ ko hali u sera ka don komi min ɲɔgɔn kɛra Gbagbo ni Alassane ka wagati la Côte d'Ivoire maa caman b'a fɔ n bɛ taa i b'a ye ne gosili daminɛna bagabaga yɛrɛ la dɔrɔn bɛɛ bɛ boli ka don k'i yɛrɛ ɲini ka to so kɔnɔ ne ɲɛ t'a la Mali sɔrɔdasi Burkina sɔrɔdasi olu bɛna se ka u ka frontière bila cogo min na ka don Niger territoire kɔnɔ avec armes et munitions k'u bɛna taa kɛlɛ kɛ u bɛna taa jɔn kɛlɛ yen nɔ est ce que Niger sɔrɔdasi tɔ minnu b'u ka u ka frontière lakana u bɛna sɔn anw ka cɛdenw ni kɛlɛkɛminɛnw ka don u ka territoire kan n'u u désarmer komi wagatiw bɛ kɛ na gɛlɛya an ka mɔgɔw sɔrɔ u bɛ don Niger dugukolo kan cogo min na u ka finitigilakaw bɛ anw ka finitigilakaw ka maramafɛnw minɛ parce que Niger autorité ma yamaruya di anw ka maaw ma u ka don an ka dugukolo kan kuma tɛ k'a fɔ ka taa kɛlɛ kɛ f'u ka capitale la n'u taara capitale kɔnɔ sisan Nigériens yɛrɛ garde nationale bɛɛ tɛ cɛ nɔfɛ armée nationale bɛɛ tɛ cɛ nɔfɛ an bɛ taa fara jɔn kan ka jɔn kɛlɛ sisan nɔ o yɔrɔ de fana ye kamanagan ye anw ni Burkina ka position nin na ne kɔni bɛ min faamu an ka position na dɔrɔn parce que nin gɛlɛya ɲɔgɔn bɛ anw kan anw fana bɛ wuli an b'u dɛmɛ n'o tɛ n'an bɛ régime normal la an kun tɛ taa nin fɛngɛ la donc Ala ka an n'a cɛ janya bi n'a fɔra k'a fɔ min ɲɔgɔn kelen filɛ nin ye Bazoum na Niger ko nin ɲɔgɔn kɛra anw fɛ yan nɔ Mali la CEDEAO k'a fɔ ko minnu y'a kɛ ko u bɛ na k'o tigi bɔ yen ka an ka président sigi a nɔ la pour que baara tɔ min tora ka taa kalataw la u ka fɛngɛ o bɛ diya anw ye wa a tɛ diya anw ye ne hakili la o bɛ diya anw ye bara ni CEDEAO mɔgɔw ma wuli ka dɛmɛ don jamana kɔnɔdenw ma ka dɛmɛ don jamana yɛrɛ ma maa minnu fana nana fanga daraki kɛ a bɛna kɛ gɛlɛya ye olu fana bɛ n'u t'o la dɔw wɛrɛ bɛ na fɛngɛ kɛ donc an tɛ fɛ min ka kɛ anw fɛ yen nɔ donc an ka na a ŋaniya ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ n'a kɛra anw ka mɔgɔw ne hakili la an kun bɛ se ka fɛn lajɛ ji ɲɛ majɔlen na bi anw ni CEDEAO bolo bɛ ɲɔgɔn bolo CEDEAO ye anw accompagné depuis crise nin kɛra ka na se fo bi ma ni an bɛ fɛ ka dɔ de fara transition kuntala janya kan o kuma bɛ yen nɔ parce que sɛbɛn bilala kɔsani na ka na di jɛkulu politikiw ni fɛn association ma k'a fɔ k'u hakilina ye mun ye kalata nataw la a bɛ se ka kɛ wagati kɔnɔ a tɛ se ka kɛ donc bɛɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ n'a bɛ se ka kɛ a ka fɔ n'a bɛ se ka kɛ fana fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ anw kɔni sɛbɛn min bila an y'a jira k'a fɔ ko ka député kalata ani président kalata k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen maire ta ni tɔ min bɛna kɛ o ka bila ni président kura ni député kuraw sigira o ye anw ka hakilina ye an y'o sɛbɛn kɛ an taara an ta bila caman taara i ta bila donc maintenant ni o sigi kɛra kalo tile 15 ministre de l'administration territoriale fɛ o de la
la a bɛna fɔ ka laɲini wɛrɛ kɛ CEDEAO mɔgɔw fɛ an n'u ka sigi jamana fanga ɲini kulu ani fɛngɛ association farala ɲɔgɔn kan u ko ko kalata tɔ ye kalo 7 kalo 8 a tɛ se ka kɛ donc laɲini bɛ kɛ kalo 3 kalo 6 san kelen an b'o ɲini CEDEAO k'o fara an kun n'a tila an kan ka taa o de la an man ka to an ka jamana ka plonger crise wɛrɛ la parce que guerre wɛrɛ bɛ an kun kan min tɛ Niger ka guerre ye n'o o ye bi an b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ anw fɛ kɔrɔnfɛla la a bɛ anw fɛ cɛmancɛ la a b'anw fɛ tilebin fɛ a b'anw fɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an kan ka wuli k'an cɛsiri ka guerre déclarer k'o gɛlɛya ninnu de kɛlɛ anw fɛ yanni an ka an tilan ta la an ma tilan ta la k'an bɛ taa dɔ ka bugu faga. Ayiwa n tɔgɔma i ni ce o la an ka foli b'i ye i ni ce k'an bɛn waati wɛrɛ la ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Sheikh Zumana ma ka bɔ Sirakɔrɔ Bamako yanni an ka Maimuna Gardiyo ta ka bɔ Kayi Sheikh Zumana i ni wula. Ayiwa Sirakɔrɔkaw bɛ di. Ka bayi foyi tɛ Sirakɔrɔ ko la bɛɛ b'a fɔ Maliyɛn bɛɛ b'a fɔ Africain bɛɛ b'a fɔ. I bisimila. An ka foli b'a ye an ka foli bɛ lamɛnbaga ye an bɛ Sheikh Ciro fo n'ale bɛ communication ni fɛnw na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. O bɛɛ n'a mɛn i ni ce o la ayiwa taa fɛ. An ka nin problème ye min ye. An ka i b'a dɔn CEDEAO yɛrɛ si ɲɛmɔgɔ de ye problème min CEDEAO tɔn parce que CEDEAO ti problème natɔla kunbɛn ni problème bila wagati min u b'a fɔ k'u bɛ solution ɲini bon ni tɔn kɛla ten CEDEAO ɲɔgɔnna tɔn kɔrɔ don tɔnba don a jɔyɔrɔba de bɛ tɔn na bon madama n'a kɛla ten nɔ yan'a k'a fɔ k'a bɛna problème binnen kunbɛn problème solution ɲini o na problème natɔla a b'o de kunbɛn donc sisan intervention militaire min filɛ nin ye CEDEAO yɛrɛ k'a da maga la solution tɛ ni nin sugu kɛla sisan yan'a k'a fɔ k'a bɛna nin kɛ aw k'a da yɛrɛ don a la fɔlɔ ko intervention militaire Mali ka k'a tɛmɛna sisan CEDEAO ye fɛn caman fɔ CEDEAO dɛsɛla Mali kan ka taa sira min fɛ o bɛ kan ka jamanadenw nafa a bɛ kan ka africainw nafa n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ nana yan'a k'a fɔ k'a bɛ taa kumaba bɔ k'a bi ko an bɛna nin kɛ a bɛ sigi a b'a lajɛ anw yɛrɛ bɛ kan ka na fɛn min fɔ n'an ye décision min ta yan'a ka bɔ ka bɛn diɲɛ ɲɛkɔrɔ ani jamanadenw ɲɛkɔrɔ an k'a lajɛ yala mun bɛna bɔ a kɔfɛ mun b'a kɔfɛ mais CEDEAO o tɛ yen parce que ka da kan mun na CEDEAO bɛ kan ka kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ da ani mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ donc n'o bɛ yen nɔ ka ban o tɛ se ka solution sɔrɔ sisan Libi tɛmɛna ni min filɛ nin Niger bɛ milieu min na Niger bɛ milieu 2 la n'i y'a jateminɛ sisan Niger Nigeria Tchad Benin Boko Haram Libi Boko Haram ni ani Mali Boko Haram ani Jadisi de sɔnni ninnu kɔnɔ u tɛ kulonkɛ la quoi u bɛ siri yɛrɛ la a b'o dɔn bon n'a nana nin fɛnɛ daminɛ sisan mun de bɛna kɛ hali n'a kɛlɛkɛcɛw ta fɛ yan'a ka kɛlɛkɛcɛw ta ka se ka ninnu ka nin fɛn ninnu kɛlɛ ka problème kunbɛn o a t'o kɛ dɛ fɔ sisan nin kɛlen a bɛna fɔ k'a bɛna nin kɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn na. Ayiwa i ni ce o la Zumana nin diyara n ye kosɛbɛ. Sisan kuma ye min ye fɛnɛ sisan i bɛ hakɛ to maa wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru kan i bɛ hakɛ to maa wɛrɛ bɛ nɛgɛjuru kan ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimamuso Madame Mega Maimuna Gardigo n'ale ye CNT maa ye ka bɔ Bamako ayiwa Kayi sigida o Bulɔnba o tɔnden do fana Madame Mega i ni wula. Nse anu Ramse Touré. Ba kuma b'i bolo. Voilà, kori basi tɛ yen. Wallahi basi t'anw na. Aw bɛɛ lajɛlen folen don. O diyara n ye kosɛbɛ. An lamɛnbaga bɛɛ folen don. O bɛɛ diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. Nse. Ayiwa i bisimila an bɛ halisa an ka babu kɔrɔ na n'o ye fanga dafiri min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Niger jamana kan. Ayiwa sisan farafinna tilebiyanfanw ka jamana nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO o ye jasere min bila ka taa Niger ayiwa bɛɛ bɔra kalama a don laban ye karidon ye sisan maa caman jɔrɔlen don min bɛna kɛ yala ni yamaruya b'u bolo ka nin dankari boloda Niger jamanaw kama ani Mali fana ye ayiwa cikan kɛrɛnkɛrɛn min bila ka taa ye o ni Burkina Faso o haminako bɛ jamanadenw caman na barisabu hali Mali la dɔw bɛ k'a fɔ ayiwa fanga kan k'u ɲɛsin jatigɛ wale kɛlɛli de la Burkina fana bɛ ten nka jamana wɛrɛw bɛ yen minnu y'a ayiwa ladilikan dɔ fɔ k'u ka sabali nka CEDEAO ni u jɛɲɔgɔn farajɛ jamanaw olu b'a la k'u b'a fɛ ka ayiwa ninnu jagoyala ta yaasa Bazoum ka sigi an b'o gɛlɛya hukumu de kɔnɔna na aw yɛrɛ fɛ sigida la Mali ko k'u bɛn'u sen don nin ko nin na muso kunda ayiwa CNT yɛrɛ la a n'a i ka sigida yɛrɛ kɔnɔ hakilina jumɛn bɛ jamanadenw bolo nin ko la ni Mali ko k'a b'i sen don k'a to an yɛrɛ fɛ jatigɛ wale kɛlɛli bɛ sen na i bisimila kuma b'i bolo. Voilà, n bɛ i fo ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Monsieur Touré nin kuma ye ɲininkali kelen dɔrɔn de ye
walima ta kuma min na dan tɛmɛ wale tigilamɔgɔw n'olu b'a la ka dan sago Mali ni Niger frontière la o kɛra ka sɔrɔ CEDEAO président bɛ min o ye ɲininkali fɔlɔ ye wagati min na mɔgɔw b'a la ka sa Mali ni Burkina frontière la o y'a sɔrɔ CEDEAO bɛ min CEDEAO ma kuma donc ni fanga dafiri kɛra k'a fɔ ko fanga bɛ kalifalen min na a t'a la ka jamanadenw ka ni matarafa a b'a la ka Faransi ni a ka alliés ka nafasɔrɔ sira de ɲini ni mɔgɔw wulila ka fanga dafiri kɛ ni Faransi ko ou bien CEDEAO ko parce que an b'a fɔ o fɔcogo de la parce que CEDEAO fana kɔfɛ CEDEAO bilaba kɔfɛ mun b'a kɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'olu fana wulila k'a fɔ k'olu bɛ dan sigi Niger fanga yɛlɛma la o b'a sɔrɔ olu ta tɛ mɔgɔ ko ye olu ta tɛ jamanadenw ni kisili ye olu ka intervention bɛ u yɛrɛ u ka nafasɔrɔ sira min parce que ni nin kɛra sisan Faransi ka nafasɔrɔ sira caman bɛ kɛmɛ sarada 90 bɛɛ bɛna tiɲɛ k'a sababu kɛ nin ye sabula mɔgɔ minnu ye fanga ta sisan farafina hinɛ b'u la farafindenw hinɛ b'u la farafina ka taaɲɛ b'u dusukun na n'o ye Niger transition min bɛ sen na sisan nɔ ne kɛ ni bolo ni intervention militaire bɛ na u t'a la ka Niger ɲini plutôt mais u b'a la ka Mali ɲini u b'a la ka Burkina ɲini u b'a la ka Laginɛ fana ɲini parce que nin pays ninnu de bɛ frontière la ninnu de ye hakilina kelen ye wa ni degun ye ni jamana kelen o kelen sɔrɔ a b'i n'a fɔ a ye jamana bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ parce que ni mɔgɔ min ye rébellion wuli Mali la jateminɛ depuis rébellion daminɛra Mali la a ma dugu si to yen a ma Laginɛ to yen a ma Burkina to yen a ma Niger to yen mɔgɔw bɛ ka faga génocide bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ et pourtant CEDEAO était là la France était là u ma intervention militaire bila ka na dɛmɛ kɛ nin yɔrɔ la k'a fɔ ko bingali min b'a la ka kɛ nin jamanaden ninnu kan ni farafinden ninnu kan ni bingali sariya y'a kɔ hadamadenya yɛrɛ la ni man ka tɛ ka kɛ u ma kuma o la donc ni fanga yɛlɛma kɛra sa a b'i n'a fɔ fanga de b'u sago la fanga ka ko dɔrɔn de bɛ nafa don u la mais jamanadenw ka hakilina ani jamanadenw ka intérêt o t'u ka sira ye donc ŋunuŋunukan mun bɛ dugu kɔnɔna la o ye tiɲɛ de k'a fɔ ko ni intervention militaire nana Niger Mali tɛ jɛn n'a ye Laginɛ tɛ jɛn n'a ye Burkina tɛ jɛn n'a ye wa n'u ye intervention kɛ a ka kan Mali fɛnɛ ka taa dɛmɛ Niger fɛ parce que ni Niger ma lakana ni Niger déstabilisera a b'i n'a fɔ Mali fɛnɛ de basigi tɛ na Mali fɛnɛ kɔnɔna la parce que ni mɔgɔ bɛ frontière la ni degun y'a sɔrɔ dɔrɔn a b'i fɛnɛ sɔrɔ donc n'u bɛ fɛ ka Niger ɲini a b'i n'a fɔ u bɛ fɛ ka Mali de ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen pɛrɛlen don que ça soit militaire ou civil ni intervention ne kɔni ka hakilina fɛnɛ bɛ min ja nin tɛ se ka kɛ parce que n'u ko bɛ nin kɛ u fɛnɛ ka jamanaden minnu bɛ CEDEAO pays tɔ minnu bɛ yen nɔ parce que nin ko in dɔnnen don nin ko in problème ye Sénégal Côte d'Ivoire ani Nigéria de problème fila bɛ Afrique kɔnɔna la olu de b'a kun min na donc nin ko in yɛrɛ ka nin CEDEAO ko in ka ci ka bɔ yen quoi parce que CEDEAO tɛ ka peuple ka baara kɛ bilen CEDEAO bɛ ka président dama ni minnu bɛ fɛ ka fanga k'u ta ye CEDEAO bɛ k'o de ka baara kɛ ni CEDEAO ko yɛrɛ de kan ka dabila u ka k'u bolo de di ɲɔgɔn ma ne ka hakilina la ka CEDEAO ko yɛrɛ dabila ni intervention militaire nana hali anw civil an bɛɛ bɛ marifa ta ayiwa i ni ce la n balimamuso an ka foli bɛ ye k'an ka sigida maaw bɛɛ fo ayiwa sisan an bɛna tulo kɛrɛbɔ ni laseli ye ka sɔrɔ ka segin ka na an ka kuma di an ka dunankɛ ma
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa an balimaw an ka foli b'a ye halisa aw bɛ an b'a fɔ de kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 13 o tɛmɛna ni sange 40 ye ayiwa an bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ fana www.voabambara.com walama an bɛ sɔn k'an sɔrɔ fana nɛgɛjuru kan 001 202 619 02 70 ayiwa halisa an bɛ taa fɛ an lamɛnbagaw minnu bɛ ka weleli kɛ kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa Bamakɔ tuguni n'an balimakɛ Randal Faraji Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan an bɛ sɔrɔ ka kuma di Mohamed Abdallah Khalil ma ka bɔ Cameroun Yaoundé ayiwa Randal i bisimila kuma b'i bolo. Saha n b'i fo. O diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. Ka lamɛnbagaw bɛɛ fo. O diyara n ye i ni ce. Maintenant je pense que africain n'a bɛɛ kan ka ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. Parce que en bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ la CEDEAO est téléguidée par l'Occidentaux. CEDEAO a kɛra France fɛn sigilen ye. A ti ka Afrique saga ko bilen. Elle est téléguidée par les Blancs. Maintenant mɔgɔ min b'a fɔ an ɲɛsin an yɛrɛ ka problème an ka problème tɛ dɔwɛrɛ France ko an ka problème tɛ dɔwɛrɛ Bazoum yɛrɛ qui est le premier rebelle aguerri qui est là-bas à la disposition de la France. Rebelle caman bi dilan ale de fɛ ka ɲɛsin an mɔ rebelle caman bi dilan Alassane Ouattara fɛ ka ɲɛsin an mɔ. Donc la décision prise par notre gouvernement c'est une décision qu'on va soutenir même s'il faut notre sang. Ça c'est une chose très claire. Maintenant, c'est aux Africains dignes de se lever comme un seul homme pour combattre nos ennemis. Parce qu'un ennemi qui donnerait ces Occidentaux-là, parce que leur objectif visait que la richesse du sous-sol et surtout du Mali, parce que c'est le Mali qui est visé. Le Mali est visé en première position. Il va faut Bomanakana. Mali bika Mali de ɲini n'a to tika jamana wɛrɛ de n'i ye Mali de laɲinitɔ ye hali par exemple Ukraine kɛlɛ min filɛ nin ye Poutine mɛnna ka kangari da ninnu ye u kana gɛrɛ Ukraine la pour qu'u ka se ka bin ale kan c'est comme ça que u taara Libye halaki le moment où on rate wagati min an ka village bi faga an ka muso kɔnɔmaw bi faga o y'a sɔrɔ CEDEAO la CEDEAO dormait ou bien le droit de l'homme il avait voyagé ou bien il dormait ce moment-ci mais maintenant n'a bin de kɛra an kan on va nous parler de droits de l'homme et de je ne sais pas moi. Il faut que les Africains se lèvent maintenant. Il est le temps de se lever. Na ala est minati mugo mugo ni kiba kumbe afien bitani. Aywa ini chola Randal o jara kosebe. Aywa sisa amina kuma di ambalmake Mohamed Abdallah Khalil ma ale jamanaden aywa jekulu mindo sigida jekulu ko Radem uka jekulu nyashilendo ka demsenu kisi aywa uka don jihadisi jekulu la nga ni watina abambolo ka bo Cameroun. Mohamed i bisimila. Ayiwa salamu alaikum a bɛ ni tile ani su ani wula a VOA bɛɛ lamɛnbaga an b'a bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ ayiwa i bɔra ka babu mɛn. n'an bɛ kuma ni arajo in na an wasalen bɛ kuma parce que arajo danbema don a se ka taa na k'a fɔ kunnafoni bɛ di a ɲɛ ma wa yanni o tɛ baara kɛ k'a fɔ dɔrɔn ninnu de b'an hakilila fɔ an ka baara kɛ n'o ye baara bɛ di olu bɛ kuma di mɔgɔ bɛɛ ma bɛɛ ka kuma bɛɛ k'i hakilila fɔ donc o de b'a to arajo in n'u y'an wele kuma bɛɛ an nisɔndiyalen don ka kuma. Ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an ka dunankɛ in b'an bolo n'o ye monsieur Chambel Gimbara ye ka bɔ Paris ale ye kɛnyɛrɛ gafe sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye n'a la voix du Mali ka bɔ Paris ale de y'an ka dunan ye bi a bɛ yan ayiwa e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ko min bɛ ka kɛ sisan gɛlɛya min bɛ ka kɛ Niger jamana na. Bon y'a dɔn i b'a dɔn n b'i fɛ ka ɲininkali la parce que an ka farafinna kɛra cogo dɔ la ni ko de y'a sɔrɔ an bɛ wuli k'an b'a ɲɛɲini depuis mois de mai ni mois de juin kɔnɔ ne ye article 2 bɔ mois de mai ka tila ka dɔ bɔ mois de juin n y'a jira k'a fɔ MINUSMA mun tali ko filɛ nin ye a gɔngɔndan tɛ a gɔngɔndan tɛ mun na parce que u bɛna tu Bazoum kan u bɛna bɛn Bazoum fɛ n'u bɛnna Bazoum ka yɔrɔ la Bazoum fana bɛna don mɔn ka Faransi dɛmɛ pour que u bɛ se ka Mali lomo d'a ma ka Mali janfa cogo min na. Donc o yɔrɔ ye ne tun bɛ mɔgɔw hakili attiré n'o ye et puis ni mɔgɔ caman Niger jamana kan minnu da tun bɛ kuma na kosɛbɛ n'o ye armée grade ne hali bi a dɔw bɛ mɔgɔ coup d'état kɛla ne n'a dɔw ɲɔgɔn sɔrɔ minnu ye ɲininka n ka analyse na n ye ɲɛfɔli k'u ye a la donc n'u ye gundo kumaw ye mais k'a fɔ ne kun sigi bɛ ni nin coup d'état ɲɛ mun na parce que ala ye fiɲɛ dɔ de ci bi Afrique kɔnɔ fo mɔgɔw ka jɛn n'a ye
bon aba fo fema ko tariku no histoire fana be sekiso di mali de kɛra karaga kogo ye farafina ka muruti ka fura ka ba farajɛ bolo k'a fɔ ko fa ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye ala tila kana bi o san bayirika kɔfɛ ka na cɛ d'a ma ko tɔgɔ ko Asimi Goyita ne b'a fɔ ne t'a fɔ ne nata kuma ye ne mago tɛ poste la ne tɛ poste ɲini min mun na o bɛ n bɔ mais a ka tiɲɛ fɔ mun ye mun kɛ jamana ye waati sera sa an ka bɛɛ fo i ka baara la colonel Asimi Goyita an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka simaya k'a barikaya munna ale de wulila ka nin ne ka juru ta ka yɛlɛ nin so in sanfɛ k'a bɛ kɛɲɛ kɛ farafin bɛɛ kan ka tugu a kɔ bɛ ka kɛɲɛ kɛ parce que an sɛgɛnna an mɛnna an tɔɔrɔ ko kɔrɔ Bazoum ka ko ye faamu b'a la munna parce que ne tɛ kuma CEDEAO kan fɔlɔ pour moi CEDEAO ka ko ye cinéma de ye parce que minnu b'a la k'a fɔ ko intervention militaire mais n'i bɛ taa intervention militaire la question fila de bɛ poser kunna i bɛna stratégie jumɛn développer est-ce que vous me suivez? An tulo b'i la i bɛna stratégie jumɛn développer terrain kan i bɛ taa sira jumɛn fɛ i bɛna kɛ cogo di i bɛ jigin sanfɛ bɛ duguma de filanan stratégie i bɛna taa intervention militaire mun kan a bɛ ban ka bɛn waati jumɛn ma mais o bilan de CEDEAO bolo o hakilila t'u la bi o mɔgɔ t'u bolo o kɛɲɛcɛtigiw bolo minnu bɛ se k'a yir'u la k'a fɔ minnu donna Niger kɛlɛ in bɛ se ka ban waati min na filanan mun ye Mali ani Guinée ani Burkina Faso ka wuli k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin kan ka fo farafinw fɛ bi an kun sigin bɛ ka nin de kɔnɔ il faut que farafinw ka kɛ kelen Mohamed Kante tun b'a fɛ mɔgɔw ka kɛ cogo min na an bɛna ka kɛ ten bi de ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma il faut que an ka sɔn de ma ka jɛ n'o ye k'a fɔ nin ko in ye ko mun ye a tɛ se ka sɔn farafinw kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛlɛ ka na CEDEAO ta ye cakiribɔkan de ye parce que aw b'a la ka mun fɔ démocratie yɛrɛ kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye parce que u bɛ kɛlɛ de la kuru bɛna ka na le régime démocratique ko régime élu la démocratiquement mais est ce que démocratie bɛ se ka taa élection dama ma wa Niger mɔgɔ joli joli bɛ yen bi n'i ye Niger denmisɛnw ta 100 sara dɔ 100 sara 98 ta école ɲɛnama na u tɛ kalan sɔrɔ k'a kɛ démocratie bɛ min démocratie nana pour que bien-être mɔgɔ bɛ se ka balo u bɛ sunɔgɔ hɛrɛ la u bɛ wuli hɛrɛ la u bɛ dumuni kɛ hɛrɛ la o bɛ min bi CEDEAO bɛna mun fɔ ye démocratie ko la est ce que démocratie bɛ se ka na élection dama ma donc mɔgɔw kan ka faamuya k'a fɔ nin kɔni ye kuma de pression de don diplomatie nin ko in bɛna dilan ka fɔ ka bɛn de kɛ fiɲɛ mun cira fiɲɛ bɛ taa o kana sigi a la administration ninnu fana b'u ka transition de kɛ ka tila ka élection wɛrɛ kɛ ka jamana in bila sira wɛrɛ kan ka se k'o kɔnɔna fi ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ Abdala Khalil nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye i ni ce o la ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka kuma di an ka dunankɛ ma monsieur Campbell i bɔra ka kɔrɔfɔ caman mɛn ayiwa e ko di o la jaabi jumɛn b'i fɔ monsieur Campbell awɔ nin ko sɔn ka nɔgɔn Mohamed jaabi min bɛ yen hakili jakabɔ don ani hakili dayɛrɛ ɲana don tiɲɛ yɛrɛ la kɔngɔ kun tɛ ci a ɲɛ kɔ farafina tilebiyanfan jamanaw la farafina tilebiyanfan ka tɔn a ka ŋaniyaw n'a ka laseliw n'a ka wale hali n'a sɔrɔ a ye nin n'a ɲɔgɔnna waleya bolo la ni ka taa fanga dɔ bɔ yen cɛmancɛ tajɛgɛ fanga dɔ bɔ yen ka dɔ sigi Niger ta kɛli ni fanga ye ni kolo ni pasa ye ni mugu ni kisɛ ye a bɛ gɛlɛya fo ka taa fɔ k'a bɛ gɛlɛya ni maa ye tɔn bɛ yen ɲɛsilikɛ naani tɔn bɛ na se k'u yamaruya ni maa ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ so ma jamana ɲɛmaa yɛrɛ b'o waleya ni k'o yamaruya k'a latigɛ k'a sabu kɛ ayiwa gɛlɛya de bɛ farafinna ka o tilebiyanba fa in fɛ Niger tɛ o jamana tɛ dɛ jamana don n y'a yira k'a fɔ ko jamana don jamana min tɛ kɔgɔjida la jamana don jamana min gɛlɛya b'a kɔnɔ jamana don jamana min ye jamana belebeleba ye wa jamana min fana bɛ farafinna ani ayiwa farafinna bolo dɔ fɛ a b'a ni farafinna finman ni jɛman ni ɲɔgɔn cɛ a n'a a tilebiyanfan ani Nigéria bɛ dancɛ bɔ ani Libi bɛ dancɛ bɔ n'i y'o jateminɛ ani farafinna a bɛ komi i n'a fɔ a bɛ seleke de la a bɛ seleke yɔrɔ min na a lamafiyali ka gɛlɛya ta k'a sigi Niger kan a kɔlɔlɔntan tɛ jamana yɛrɛ si tɛna sɔn a ma k'a sabu kɛ min ye jatigɛ wale kɛlɛba ye o bɛ ka Niger kɛlɛ ni fan fila de ye u bɛ k'u kɛlɛ Tchad fan fɛ Cameroun fanfɛla fɛ Boko Haram bɛ yen u bɛ k'u kɛlɛ fana an ka jamana an jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Niger Burkina Faso ani Mali frontière saba dancɛ saba in na olu b'o wele ko Lipta ko Gourma o dancɛ in fana na a kɛlɛ gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa monsieur Campbell i bɛ hakɛ to weleli dɔw bɛ nɛgɛjuru kan u b'a fɛ k'i ɲininka fana an bɛ taa Gawo kɛrɛnkɛrɛnna an balimakɛ Hamɛ Mayiga ale bɛ nɛgɛjuru kan Hamɛ ale sigira denmisɛnninjɛkulu ayiwa sifin ɲɛma dɔ ye an ka lamɛn Hamɛ i ni wula. Allo i ka kɛnɛ sɔmɔ o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa dakuru ɲɛ kelen na an bɛ yɔrɔ min na sisan gɛlɛya min bɛ ka kɛ Niger ye aw yɛrɛ fɛ
Gawo mara la mun de bɛ sisan aw hakilina ye jumɛn denmisɛnnin kunda bari sabu depuis kabini ɲangiliko nin daminɛna Gawo dun ka fɛn nafasɔrɔsira camanba de bɛ bɔ Niger ka na hali ni fɛn fɛn bɛ bɔ Nigeria o bɛ tɛmɛ Niger de fɛ ngo ni gɛlɛya min bɛ yen sen na a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn aw ka yɔrɔ fan fɛ k'a sɔrɔ Mali fanga ko ni dangarikɛyɔrɔ la o kɔrɔ ye u b'a jate ko kɛlɛ nin dabɔra Mali fana kama dakuru ɲɛ Mohamed n'awari bɛ mun dɔn Ala kana latigɛ kɛlɛ man ɲi Ala ka to minnu fana ye fanga ɲɔngiri Niger kɔnɔna na ani Niger ka denw bɛɛ lajɛlen u ka se ka tiɲɛ ye ka tiɲɛ dɔn n'u yɛrɛ ye ka bɛnkan bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ pour que a kana kɛ kɔlɔlɔ ye sinon ni kɛlɛ kɛla Niger kɔnɔ CEDEAO ye menace mun ta n'a ko kɛla a perte bɛ bonya Niger ma mais an fana an b'a nɔ ye Mali kɔnɔ nɔ parce que mun kama an ni Niger c'est comme si an ye jamana fila de ye mun bɛ ɲɔgɔn na ni olu ka frontière contrôlée tɛ an ka niveau la an ka banbanciw n'an ka mɔgɔw yɛrɛ y'u gɛn u bɛ taa sigi Niger territoire kan an ka mɔgɔw tɛ ka s'u nɔfɛ wa Niger fana ni kɛlɛ ganna n'olu fana banbanci ninnu fana y'u gɛn u bɛ segin ka na Mali territoire sanfɛ mais ne bɛ mun fɔ africaindenw bɛɛ lajɛlen de ɲɛna en général o y'a ye adamaden n'aw ye sariya dun a sariya aw ka kan k'a bato de quoi k'a ye ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ mɔgɔ da la mɔgɔ si tɛ yen nɔ mun b'a fɔ ko ale ye silamɛden ye ko parce que gɛlɛya b'ale da la ale b'ala ka kuranɛ fili ou bien ale bɛ kuranɛ bila fo n'i bɔra silamɛya la donc vraiment africains u k'a dɔn ka fɔ an bɛ ko minnu la bi mɔgɔw ka sariyaw bato jamana fɛn fɛn a sigilen don sariyaw de kan ani sariya kumakanw de kan mɔgɔw k'u bato mɔgɔw k'a dabila an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ hɛn teme parce que an b'a ka baara jugu minnu kɛ ninnu na nin ye hɛn de c'est comme an bɛ juguya de don an ni kɔnɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc en fin de compte société tɛna k'an bolo bele parce que an tɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen donc o de kɔni bɛ ne bolo ka fɔ yɛrɛ mais ne b'a dɔn n'a kɛlɛ bi Niger a man ɲi Mali ma a man ɲi maliyɛndenw ma parce que Niger n'i y'a ta c'est-à-dire maliyɛnden hakili bɛ Niger wallahi n'i y'a bɔ Niger kɔnɔ i tɛ Niger ka den yɛrɛ halala sɔrɔ ko sigiyɔrɔma 3 la k'i bɛ 2 sɔrɔ i t'a sɔrɔ maliyɛnw c'est comme si Niger population yɛrɛ n'i y'a jateminɛ maliyɛn hakɛ mun bɛ yen nɔ a bɛ comme si 1 tiers o de ye maliyɛn ye mun bɛ Niger kɔnɔ nafolotigibaw maliyɛnw de don a baarakɛlabaw maliyɛn de don donc a kɛlɛ in a nafa foyi de t'an kan ayiwa i ni ce ni baraji nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na Amérique yan kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa New York n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu kuma b'i bolo i bisimila ça monsieur Touré n ka foli bɛ ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ayiwa monsieur Campbell bɛ yan o y'an ka dunan donc ne yɛrɛ ka jate la i ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ n'a y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bilali ni ka taa Niger ni hakilinata ye mais ne kɔni hakili la hakili dɔgɔya baaraba don parce que ne yɛrɛ ɲininka a bɛ sa adamadenya yɛrɛ hakili taabolo n'o ye le raisonnement la logique du raisonnement humain a bɛ to o de contrôle la parce que monsieur Touré a bɛna sɔrɔdasi minnu bila ka na o tɛna sɔrɔ Nigerikaw sigilen bɛ k'u bolo fila da u sen kan u ka ɲɛmɔgɔ kɔni y'a fɔ k'u labɛnnen don u labɛnnen don bon a kɛra cogo cogo su dɔw bɛ bɔ an bɛ yɔrɔ min na nin kɛra su ma bɔ hali ni ko gɛlɛyara cogo cogo ni intervention militaire nin kan ka bɔ tapi la mɔgɔw y'a a t'u ka ni kuma labankɛla ye kuma min fɔ sisan a ye tiɲɛ de fɔ mais an k'an ka gafew bato bɛ bato cogo min minnu y'a kɛ o bolonɔ bila la a tɛ fɔ ko gafe bato fankelen fɛ o CEDEAO sigilen bɛ kan dɔ de kan hali k'a fɔ ko mauvaise gouvernance fanga ta ko jugu na ni tripartite constitution yɛlɛmali o b'a la aw b'o ye o bɛ kɛ jamanadenw yɛrɛ wuli ka wuli contrôle a tɛ fɛn fɔ ni ko tiɲɛna tuma min na a bɛ sɔrɔ ka na fɔ k'a bɛ intervention kɛ ko militaire ou bien sanction minnu t'u ka gafe la u bɛ fɛn fɛn kɛ sanction tɛ gafe la ni si t'u ka gafe la mais gafe a ka bato fan fila fɛ o de kuma ayiwa i ni ce Traoré kɛ nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛ taa Philadelphie n'an balimakɛ Mamadu Ben Jabate ale bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ Fila Ben i ni wula Mbaa ni wula Mohamed i ni ce ayiwa waati bɛrɛ ma t'an bolo waati bɛrɛ ma ca dakuruɲɛ kelen na ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase monsieur Campbell ma walima ni hakilina min don a kuma b'i bolo ne bɛ min fɔ Mohamed n bɛ an ka sɔrɔdasiw komi waati man ca n bɛ Ala deliw ye don o don Ala k'u niw kisi minnu sara Ala k'u dayɔrɔ sumaya amina Mohamed ne bɛ min fɔ nin na kuma o kuma bɛ ka fɔ a bɛɛ nkalon ye
ti te tiɲɛ tiɲɛ ye min ye a ye cɛ bɔ a nɔ na ka bɔ a nɔ na ka a bɛna remplacer ni mɔgɔ wɛrɛ ye o ma bɛn a ma cɛ ye san 13 de kɛ yen san 13 ale kelen bɛ nin yɔrɔ in na ale tɛ bɔ ale ye jɔn ye maintenant CEDEAO n'i ko ko CEDEAO ko ta ka rôle la donc mais coup d'état de rôle ye constitution bɛ coup d'état interdit donc an bɛ se k'an sigi cogo di donc an ka élection ko bɔ a la an ka to sɔrɔsiw ka fanga ta kuma bɛɛ u yɛrɛ an b'a dɔn sɔrɔsiw mana fanga ta Mohamed a bɛ laban min na o ye ɲɔgɔn faga de ye an ɲɛ bɛ an bɛɛ sigilen bɛ ka Sudan lajɛ a bɛ ka ci cogo min dɔwɛrɛ don a sɔrɔsiw ka yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ ayiwa donc an kana sɔn an kana nin kuma ninnu kulonkɛ ne b'a dɔn u bɛ nin bɔ yen diyagoya la fura t'a la saraka t'a la ayiwa i ni ce o la ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma monsieur Campbell kuma laban b'i bolo an ka taa fɛ Campbell kuma laban min bɛ yen o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a ka fɔ ayiwa fɛn kɔni mana gɛlɛya cogo cogo a laban ye sigikafɔ de ye sigikafɔ ye damu ye sigikafɔ ye an taalan ye foyi tɛ gɛlɛya bɛɛ ma foyi man fisa ni bɛn ye n'i ye nin kelen kana gɛlɛya kɔnɔna na nin n'a ɲɔgɔnna bɛnbaliya kɔnɔ ye nin bɛɛ lajɛlen kana Niger jɔlen bɛ Niger yɛrɛ misaliya y'an bolo ne hakili la sigikafɔ bɛn ani kelenɲɔgɔnya o bɛna kɛ sababu ye ka bɔda di bɔda min bɛ niw kisi bɔda min bɛ taa sɔrɔ jamana fana bɛ sira a ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔnɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen bi lafiya. awa sani i ka taa laɲini kelen min bɛ sisan sɔrɔdasiw minnu bɛ ayiwa Niger jamana kan nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na ayiwa olu ka kow bɛna kɛ cogo jumɛn bari sabu n'a fɔra ko ninnu bɛna dankari boloda Niger kan lala a ma fɔ k'a bɛna kɛ olu ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn o hukumu kɔnɔna na sɔrɔdasiw bɛ Niger jamana kan nin waati na min kɔni ye Niger fanga cɛmancɛ fanga in bolo ma ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ale ye a sɔrɔdasi u ka jɛ sɔrɔdasiya sira fɛ kanan sira fɛ a y'o kɔn fo ka t'u ka jɛ kɔn hali politiki bunakun kan a bɛ i n'a fɔ u ka kunnafoni sɛbɛn fana a y'olu sonsoro ye o sonsoronin n'u ka bɛnkan sɛbɛn bolonu bilala fɛn fɛn kan a y'o bɛɛ lajɛlen sonsoro donc Faransi n'u cɛ gɛlɛya bɛ nka jigilema tigɛ kuma na ka sabu kɛ nafasɔrɔ sira fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Iranien bɔli ye fo ka taa se min ye u ka jamanadenw labɔli la u n'u sera ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye i ni mɔgɔ min sera ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn na aw na se ka kuma ɲɔgɔnya tɔ kɛ fɛn tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka Amerikɛn jamanaw ta dama mago la olu fana ma fɛn fɔ a ko la ne kɔni hakili la ayiwa tɛna se ka se sɔrɔdasi kɛlɛ de ma an ka deli a kana se o ma a bɛ se ka k'a ye nka a kana k'a ye o de ɲɔgɔn tɛ min bɛ ni kisi o ka fisa i y'a mɛn a bɔnna a sigira a kan de an ka ayiwa dugawu kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka se ka kɛ bɛn kɔnɔna na. ayiwa i ni ce o la ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan labɛnna o balimakɛ Sɛki Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Cang bolo ni jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ ka bɔ Washington DC aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛɛ sibiri wɛrɛ la. Ne dun bɛ sɛgɛsɛgɛ mo ne dun tɛ ka ban u ko kalan de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la ne dun ye kalan de kɛ je suis en diplômé ala batala n ko mɔgɔ b'u ta la jɔn de bɛ se la barika de bɛ e la wa i tɛ bi jamais non i tɛ